Ne tɔgɔ ye Sokona Tunkara ye Burkina Faso jamana 15 Afrique de l'Ouest jamana 15 ka commission bɛ yen nɔ olu ka programme dɔ bɛ programme des volontaires donc ne bɛ yen nɔ Burkina a bɛ san 1 ni dɔɔni bɔ donc au delà de ça n ye styliste fana ye styliste designer ne de Zozo World promotrice ye n san 15 l'Amérique jamana la farafin dɔ bɛ yen nɔ Tyra Banks ale de ye ne ka idole ye mode domaine kɔnɔna na donc ne tagale Burkina ni bɛ yaala yen carré kɔnɔnaw na boutique kɔnɔnaw n y'a ye k'a fɔ Burkina bɛ b'a ka jamana fɛ u bɛ fini minnu na baara vaccin n'u ka faso danfani ni fɛnw u ka boutique bɛɛ y'o ye prêt-à-porter boutique bɛ cogo min yen nɔ fana prêt-à-porter baden de bɛ hali u ka sakiw u ka sabaraw u ka bololannɛgɛ u yɛrɛ ka muso bɛ fini minnu dilan u b'o de ta k'o bayɛlɛma ne y'a lajɛ k'a lajɛ est-ce qu'il n'est pas temps pour moi de reprendre ce qui me passionne réellement donc n ye kelen san ne kun bɔra baarakɛyɔrɔ la wula fɛ comme Mali la j'étais très active n kun bɛ fɛn caman kɛ souvent n bɛ na so fo su kolen mais yen nɔ ne jiginna ka bɔ baarakɛyɔrɔ activité wɛrɛ kun tɛ na donc a nana ten de n bɛ taa sugu la week-end na n bɛ fɛn misɛnninw san vaccin ni faso danfaniw n bɛ n sigi n bɛ bololannɛgɛw dilan ani sabaraw donc ne yɛrɛ kun y'a dɔn ka publier mɔgɔw b'a fɔ c'est joli i t'a feere an ma est-ce qu'il bɛ se k'a san donc ne bɛ baara kɛ ni n ka téléphone ni ordinateur j'ai pas de boutique n ka assistant bɛ yen nɔ Mali la o de bɛ n dɛmɛ livraison na ni ne ye fini ye ne bɛ a dessin papier la ne y'a dessin n ka kalalikɛla bɛ yen nɔ n'ale tun bɛ ɲɔgɔn dɔn a mɛnna ale de tun bɛ n ka finiw kala donc n'ale de y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ fana kalalikɛlaw bɛ n bolo Burkina dɔw bɛ n bolo Mali la komi n sigilen bɛ Burkina de donc ne bɛ dessin kɛ ale b'a kala et au-delà de ça sac à main minnu bɛ habillé pagne la n yɛrɛ b'olu kɛ ani sabara ballerine ninnu n b'olu fana habillé ani collier vaccin basement bɔgɔlama peut-être ne ma limité parce que je peux dire j'ai eu la chance n ye jamana caman kɛ n ye fɛn caman ye donc a ka gɛlɛn n'i ye fɛn caman ye k'a fɔ k'i b'i basé fɛn kelen kan ne ka laɲini tɛ Mali dɔrɔn ne ka laɲini ye farafinna bɛɛ de ka se ka bɛɛ ta dɔɔni dɔɔni kɛ bɛɛ k'i ta sɔrɔ a la ne ye n ka Zozo World daminɛ ni 75 000 de ye 15,000 n taara sugu kɔnɔna na n ye tissu dɔw ye n y'a ye o ka di n ye n ye wari dɔ bila de côté n ko ye transport ye n taara sugu kɔnɔ n ye tissu san n ye n sigi n ye n ka modèle dessin n y'a di kalalikɛlaw ma u y'a kala n y'olu su n ye transport kala n y'a bila ka na en mai 2018 tout près j'ai lancé la toute première collection an bɛ don min na i b'a fɔ bi vente en ligne bɛ ka sira sɔrɔ kosɛbɛ kan san tɛ i tɛ se k'a fɔ a ni ne ye bénéficier n ye ne sɔrɔ a la concrètement maintenant ni ne yɛrɛ ye mun kɛ directement a bɛ bila page kan client dɔw fana b'a fɔ non ne bɛ fɛ a ka kɛ tan ne bɛ fɛ a ka kɛ tan souvent n b'a demander u fɛ est-ce que i b'a yamaruya n k'i ka fini photo ta k'a bila n ka page kan bɛɛ ta b'a la cɛfiniw b'a la musofiniw b'a la bon an ma denmisɛnnin ta kɛ fɔlɔ mais an bɛna collection dɔ lancer très bientôt o bɛ kɛ denmisɛnnin fitininw ta u ka robe denninw an'u ka sabaraninw k'u dilan k'u habiller pagne la ani vaccine fɛn ninnu don nataw la baara caman bɛ yen nɔ komi ne ye chance sɔrɔ n ye tɔw ta ye n ye jamana wɛrɛ olu b'a kɛ cogo min na chaque fois ne nana vacances la Mali kɔnɔ n b'a essayer ka formation fitinin dɔ organiser ne ka objectif ye d'ici 2 ans programme min bɛ n bolo ni Ala sɔnna ma région na livreur ka kɛ minnu b'u ta sɔrɔ représentant ka kɛ n bolo région ni pays caman na ka au moins 100 personnes employées sani san 2 ka dafa et c'est très faisable aussi ni continuera tantôt Facebook ye Zozo World ZOZO accent S puis World WORLD maintenant nga assistant ka numéro est 71 66 53 31 ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka weleli kɛ Mali la ni minnu bɛ fɛ k'an wele k'an sɔrɔ Burkina olu b'a kɛ 72 14 09 87